sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw aw ni sɔgɔma. Aw sɔgɔlen don ni waati in na VOA Bambara tabale turukala kan 102.0 Bamako. A y'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Bi kibaruyaw an bɛna taa Gawo marabolo la. Marifatigi minnu ma lakodɔn u bina adamadenya jɛkulu ACF ka mobili dɔw kan. A yirala ko maa kelen sala o senfɛ. Mali gouvernement ale kɔni ma sɔn baɲumankɛtɔn Omano Roche ale ka jatebɔ kunnafoni dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛla kɔsa in na. A kunnafoni in bɛ faamaw ni Wagner jɛkulu jalaki k'u ye civil 40 faga u ka baaraw senfɛ. Burkina Faso ni waati in na maa caman de wurilen bɛ k'u jɔ minnu ma sɔn gouvernement ka laɲiniw ma ni ka maaw bila ka taa kɛlɛdagaw la minnu ka baara ye k'u ka gouvernement ka baarakɛlaw mafiyɛya ni kɔrɔfɔlikanw ye. Kunu ntɛnɛ Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ale tun bɛ kiritigɛlaw ɲɛma ko kura ye min yɛrɛ senfɛ sɔsɔli caman kɛla kosɛbɛ. Donald Trump ale jalakilen don namara koɲa dɔw la a ka jamana fɛ. O kɔ an bɛna kuma kunnafonidilaw ka baara lahalayaw kan. Bita ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ninnu kan ni ko u walawala ka bɛn sanga 30 ma. A y'aw bisimila. Tabale lamɛbagaw bi ye tarata ye novembre kalo o tile 7 san 2023 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ko kura ye a y'aw bisimila. Gawo marabolo la cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn u bina adamadenya jɛkulu ACF ka mobili dɔw kan a yirala ko maa kelen sala o senfɛ. Nin kibaruyaw dila Abdulnazi Idrissa fɛ ka bɔ Gawo. Banya jɛkulu min n'an k'a ma ko ONG ACF Action contre la faim a baarakɛlaw bɔtɔla an sɔngɔnin k'u kunda Gawo kan dugu min n'an k'a ma ko Garguna ni a bɛ sɔrɔ Gabiro o commune kɔnɔna na Gawo cercle la maramafɛntigi dɔ kɔni ye mugu wuli u ka mobili la a labanna min na o de ye u ka baarakɛla maa kelen kɔni nin tora a la dɔw banna u y'u ta ni ka Gawo dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ masina in sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u y'a minɛ ni ka taa n'a ye ka wajibi bilen a ka wari sara a ka se ka labila walama min ye ka bin passagew walama transporteurs ka u ka bolamafɛn minɛ u la walama min ye i ka dɔn nin sira masira in kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u ye mugu wuli a la maaw bɛ tile ni o de an b'a jira k'a fɔ ko nin waleya ninnu u kɛn bɛ hakili wuli belebele maa minnu bɛ nin sira in sɛnɛtama sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. VOA Bambara tɔgɔla Gawo Abdulnasir Idrissa. Mali ɲɛmaw olu kɔni ma sɔn baɲumankɛtɔn Omano Roche ale ka jatebɔ kunnafoni dɔ la min yɛrɛ bɔla kɔsa in na. A kunnafoni bɛ faamaw ni Wagner jɛkulu jalaki k'u ye civil 40 de faga u ka baaraw senfɛ. Mariam Traoré ka bɔ Ameriki jamana na ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kunnafoniyaw kan. Mali ministri min sigilen don jamana wɛrɛ kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ye bataki dɔ labɔ bataki min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko hakilina kɔma yɛlɛmalenw ko min bɛ ka kɛ ka taa hakilinaw la sɔni fan fɛ de kɛra nin bataki in kɔnɔ kuma ye ka taa Mali jamana finitigiw ma n'o ye armée malienne ye ko minnu jalakira k'u ni jɛkulu maramafɛntigiw la kɛɲɛ nin kɛra Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka jaabi ye bin tɛnɛ ka labila ka di kunnafoni sɛnsɛnnaw ma u ye jalakilikan caman de bila jalakilikan minnu kɛra falaki ani fɛnɛ ka fara seereya dɔw tali kan min kɛra u fɛ k'u to yɔrɔ jan na walasa ka se k'u ka sɛgɛsɛgɛliw jaabi kuncɛ sɔn kɔni ma kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u ni Rusila jamana ka kɛn yɛrɛ kɛlɛbolo Wagner bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ye min jalatigɛliw kɛ ka sɔrɔ u ma tɔgɔfɔli kɛ HRW ye kunnafoni dɔw jɛnsɛn kunɲɔgɔn tɛmɛlen kunnafoni minnu bɛ tali kɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw jaabi bɔli kan min kɛra wulikajɔ baara dɔw sigiyɔrɔma 5 senfɛ n'a bɛ wele ko 5 opération n'a daminɛna avril kalo ni ka kuncɛ septembre kalo la Mali jamana kɔnɔ min kɛra u fɛ ka ɲɛsin jadijɛkulumaw ani Mali jamana finitigiw ma n'o ye armée malienne ye jadijɛkulumaw ka tɔn min sigilen don silamɛya lafasali kama n'a bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM n'olu ni Al-Qaïda jadijɛkulumaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'u kɛra sababu ye ka jamanaden mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 35 ni bɔnɛ dangarili waleba 2 senfɛ i n'a fɔ nin baɲumankɛ kulu in y'a lase cogo min na Mali jamana finitigiw ani ka fara kɛnyɛrɛye finitigi kulu dɔw kan minnu bɛ bɔ Wagner ka kulu kɔnɔ
i ye duguden sivili mɔgɔ 40 faga u ka wulikajɔ dangarili 3 sen fɛ i n'a fɔ ni baɲumankɛtɔn y'a seereya cogo min na k'a fɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sera ka seereyaw sɔrɔ minnu ye a la sɛbɛntiya. Mali jamana ka finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye k'olu kɔni sera k'u ka wulikajɔ fɛrɛw bɛɛ lajɛlen la sabati bunadamaden jo sariyaw la sabatili hakɛ kɔnɔ ani fɛnɛ ka fara diɲɛ bunadamaden jo sariya la fasa tɔn olu ka hakɛw kan n'o ye droit international humanitaire ye. Nin kɛra Mali minisiri min sigilen don jamana wɛrɛ kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ka jaabiw ye ka ɲɛsin nin jalakilikan ninnu ma. An bɛ taa Burkina Faso. O ka syndicat jɛkuluw ni société civile ma caman de bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ k'u fɛla tɛ gouvernement ka ni laɲini ye ni ka maaw bila ka taa kɛlɛdagaw la minnu ka baara ye k'u ka gouvernement ka baarakɛlenw yɛrɛ kɔrɔfɔ. O siratigɛ la adamadenw ka jo sariya baaradaw olu fɛnɛ y'u sen don nin ko in na. Kadɛ Traoré ale ka lasili do ka bɔ Wagadugu. faraɲɔgɔnkan tɔn minnu baarakɛlaw ka hakɛw kofɔ n'an ko central syndicaliw olu ye o kanbɔ kunnafonidilaw ma yaasa ka se ka u ka dusukuma tɔɔrɔ laseliw jɛnsɛn. O laseli ti dɔwɛrɛ ye ka se ka yira ko olugu jɛnta ye fanga ɲɛmaw bɛ maaw wajibiyara ka taa ni olugu kɛlɛkɛmaraw la yɔrɔ min na finitigiw bengani walekɛlaw kɛlɛla n'an ko ale ma ko réquisition dans le cadre de la mobilisation générale. O hukumu kɔnɔna na ni syndicat ɲɛma ninnu caman yɛrɛ ye barakiw sɔrɔ min b'a yira ko olugu jagoya nɔ mina minɛ ka taa ni olu ye kɛlɛkɛ kɛnɛ kan. Alimami Kaji ye dɔnkilidalaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ɲɛma ye ale yɛrɛ kan ka taa front na. Mɔgɔ 14 le fɔra banga mir ka sɛbɛn sɔrɔ arko mako réquisition u bɛ Zinaba Rasmana ye u bɛ Basiru Bajo ye u bɛ Cɔmɔgɔba Isaka Lengani ye u bɛ Ablase Ouedraogo ye u bɛ ODZ ta président ye arko ma Gaben Korbewo ale ni dɔwɛrɛ bɛ ni arko Abdul Majid Drabo o tɔgɔ le fɔra min kan ka taga nka munna arko o tigilamɔgɔ ninnu ko bɛ taga fɔlɔ arko alifam kama parce que o k'o da dugu la jamana tagabolo ma k'a fɔ jamana bɛ tagabolo min na a tagabolo man ɲi. Yampani Lankwande ye ODG ka dalaminɛ ye ale ko olu ye o dala sɔsɔli min kan o ye fasodenw ka ɲɛsira yɛrɛli ko ye. K'a ɲini fɛɛrɛ ka tigɛ gɛlɛya ka nɔgɔya an ka jamanadenw mun b'u nɔlɔ tuura ani kɔngɔw kɔnɔ o ka se ka vi lafiyara o ye ko gwɛlɛn dɔ ye wa. K'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka jo o ka bonɲɛ o ye kojugu ye wa. Jamanaden minnu bɛ jɔnya ra olu ti se ka se sɔrɔ kɛlɛ la. Sinaba Rasmane ale kɔni y'a ka jagoya nominali sɛbɛ sɔrɔ nka ale ko ale tɛ a yɛrɛ ka kɛlɛ kɛra ale bɛ fasodenw bɛɛ ka kɛlɛ kɛra. Anw ka hakilina tɛ ka maa kɛlɛ nka ka taabolo kɛlɛ mun yɛrɛ bɛ dankari adamadenya jo sariya kan. Jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakilinaw fɔ jamana lahala kan hali n'a kɛra a tɛ kɛ dɔw ka jimi sira ye. Ani kɛlɛ an y'a daminɛ kabini Blaise waati fo ka taa se Roch Marc Christian Kabore ka waati ma. Damiba ka waati fana na an y'a kɛlɛ kɛ wa hali sisan an b'o kɛlɛ in de la. Nin fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ninnu ko ni fasodenw ma wuli ka jɔ kɛ fulancɛ fanga mina bɛɛ ka hɔrɔnya bɔsi o ra ani ka tila ka jagoya fanga sigi bɛɛ kan o ye Alimami Kaje ka hakilinata ye. An bɛ min dɔn an gɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka jangata kɛrɛ kɛ jangatabaga kɛrɛ a ko ma ko terroriste mais ka taga kɛ mɔgɔ man kan ka kuma tugu Burkina a ka ɲɔgɔn kunbɛn kun nasini a ka ɲɔgɔn ye ya o bɛ se ka ɲɔgɔn ye kɛ ka dadi président ma ko n'a k'a diya a ye faga fanga ra tɔɔrɔ man kan ka ɲɔgɔn ye kɛ tɔɔrɔ man kan ka ɲɔgɔn ye an to o fanga kuntanya fɛ a ko ma ko dictature. Ni syndicat jɛnkulu ɲɛma ninnu ko nin ye olu ka wuli ka jɔ daminɛma ye ka taa fulancɛ fanga ɲɛma ka kɛwalew kan olu kɔni tɛna o daje jagoya nominaliw ani jagoya fagaliw ra. O tɛmɛnen kɔ ko ni maa min faga jamana mara n'i t'i fɛ fasodenw ka e kɔrɔbɔ o tuma n'a la i ka sɔkɔ i bɔra yɔrɔ minnu na. Nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye diɲɛ bunakun kan. Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ale tun bɛ kiritigɛlaw ɲɛma kunu ntɛnɛn min sen fɛ a ye sɔsɔli caman kɛ a ka ɲininkaliw la. Donald Trump ale kɔni jalakilen don namara koɲa dɔw la a ka jamana fɛ. Modibo Dambele ka bɔ Ameriki jamana na. Donald Trump Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni a bɛ san 100 ni tilabɔ mun fɔlɔ taara kubeda la ka da kan a jalakilen don ye a ka nisɔgoya yira ko nin kiiri ko nin tɛ kiiri tilennen ani ko kiiri falama don mun bilala sen kan demokratiw fɛ ko u kɔni wulilen don ale nɔfɛ fan 15 bɛɛ la. New York ka kubeda ɲɛmɔgɔ ko nin tɛ politiki jama dalajɛrɛ yɔrɔ ye. Arthur Engoron ye
ye ni laseli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ma a kɛlen ka ɲina a fɛ ko a ka jaabi surumaniw di hakɛ to i ka ɲiningali ninnu jaabi kumajan dabila Ngoron ye laseli kɛ yani a k'a ɲini Donald Trump ka lafasalikɛlaw fɛ Christopher Kais ko a k'i janto a bɛ mɔgɔ min sɔnnanin don Trump ani a den fɔlɔ Don Jr. ani Eric ani a ka Trump Organization olu ɲɛmɔgɔ dɔ u jalakilen don k'a fɔ ko u ye u ka dugukolo nafolow hakɛw u ye olu caya ni $1 miliyari caman warakɛ yasa u bɛ se ka juru sɔrɔ bankiw fɛ ani assurancew lahala ɲumanw kɔnɔna la a ka ni laseli kɔnɔna la mun kɛra kalikasiyɛn kɔnɔ Donald Trump ma sɔn ni kumakan ninnu ma a y'a yira k'a fɔ ko a ka kɛnyɛrɛye ka wariko kuma sɛbɛnfura ninnu ko olu ye kolonw ye wa a y'a fara kan ko ninnu sɛbɛnfura ninnu ma jate bankiw fɛ wagati min na u tun bɛ fɛ ka juru don olu la nɔminɛlikɛla New York nɔminɛlikɛla Letitia James ye laseli kɛ kunnafonidilaw ye yani Donald Trump ka se ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ko a bɛɛ kuma bayɛlɛmɛ wa ko a ye dɔ fara a ka nafolo wariw kan ka sɔrɔ a tɛ mun bɔ Niger jamana na malien taamaden caman de bɛ yen nɔ a bɛ kalo caman bɔ bi minnu ma se ka bɔda sɔrɔ n'u balalen don Erlit o kɔni ye welewelelikan caman bila an ka ɲɛmaw yɔrɔ yasa u ka se ka sigi Maliba in kɔnɔ u ka nin damakasi yɛrɛ kɛla dɔgɔkun tɛmɛlen ja dɔw kɔnɔ min yɛrɛ jɛnsɛnna bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka lasigiden min bɛ Niamey Alpha Ka ale kɔni wulila ka se malidenw ka tɔnba min bɛ Niger yasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a koɲɛw kan an ka jɛkulu lamɛn an bɛ degun jugu ni tɔɔrɔ jugu bɛɛ dɔ la yan an mago b'an faso la an b'a ɲini Mali vidéokɛlaw fɛ Mali autoritéw fɛ Mali waritigiw fɛ ka ɲɛ an ma an bɛ se ka don an faso la cogo min na nin welewelekan bilara sifinkulu fɛ minnu ko u bɛ degun sugu bɛɛ la nin wagati na Arlit Agadez mara la OIM ka maafolen daga kɔnɔ sani an ka taga ɲɛfɛ mun de ye nin maliden ninnu se yan nɔ an y'an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nin sifin ninnu ye tungatagalaw ye minnu minɛna Algérie marabagaw fɛ nin k'u lakɔsegi ka tugu bila yɔrɔ la min bɛ wele point 0 ni o bɛ Algérie ani Niger dancɛ la yen nɔ u tagamana cɛncɛn sanfɛ ka na Asamaka duguni na Niger yen yɔrɔ in falen bɛ bibi na kosɛbɛ maafolenw na baɲumankɛtɔn OIM sɔrɔla k'u kunnabɛn nin k'u bɛɛ bila ka taga u ka maafolen daga la min sigilen bɛ Arlit yen nɔ tungatagala ninnu ye u ka laseli kɛ k'u mɛnna ka sɔrɔ u ma lakɔsegi u faso Maliba la an k'u ka kuma laseli mɔgɔw bɛ yan kalo 8 mɔgɔw bɛ yan kalo 9 baara tɛ Nigeria misira jaraki tɛ yan ale dumuni min d'a ma a tɛ se ka dun i k'i ka mɔgɔw wele de u ka wari ci i ma pour que i bɛ se ka dumuni ɲuman sɔrɔ k'a dumu walasa ka faamuyali sɔrɔ an sera Suleiman Mayiga ma ale ye Mali Haut Conseil secrétaire général ye Niger Mayiga ko ale taara fo Arlit nin tile fila in na nin tunganatagalaw yeli kama Mali lasigidenso tɔgɔ la an ka lamɛn nin wagati in na yɛlɛma donna kow la sabula sira tɛ yen wa gɛrɛntɛ minnu sigilen bɛ Niger kan CEDEAO bolo y'a to pankurutaw ka suma u bɛna taa cogo di o la aw yɛrɛ k'a lajɛ o de y'a to nin wagati laban ninnu na maafolenw nana caya kosɛbɛ n'o tɛ basi foyi tɛ yen OIM ye a seko kɛ u yɛrɛ ye CEDEAO jamanaw ka lasigisow fara ɲɔgɔn kan k'u k'a ɲini Niger sɔrɔdasiw fɛ ka couloir humanitaire dɔ bila walasa maafolenw ka se ka bɔ cogo min sifin ninnu ko tɔɔrɔya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ u kan bi k'o de kama u b'a ɲini ka segin u faso la an bɛ degun de kɔnɔ an siyɔrɔw filɛ n'an bɛ Mali kɔnɔ bi an ka sagaw kan ka mara yɔrɔ min na an bɛ si yen bi de i kan k'i ka baw bila suri min kɔnɔ ka mara bi de o de kɛlen anw adamadenw siyɔrɔ yan bi o tuma an bɛ dɛmɛ ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ surtout nɛnɛ min bɛ ka bɔ yan a n'a bana sugudɔnbali o ko la Suleiman Mayiga ko gɛlɛya bi Niger fanga dafiriko de yɔrɔ ayi u ma labila u yɛrɛ ma u bɛ OIM ka maafolen dagaw de kɔnɔ wa maliyɛnw yɛrɛ dɔrɔn fana tɛ yen nationalité min bɛ yen a bɛ taa 15 la i tɛ maa si ye min bɛ ka nin ɲɔgɔn kɛ wa maafolen daga ninnu na an ka maliyɛn sifin dɔw bɛ yen olu de ka ko ka gɛlɛn wagati bɛɛ olu de bɛ maaw lasun wagati bɛɛ lajɛlen ka baara bɛɛ gɛlɛya i b'a dɔn o kɔni man ɲi sa OIM dun y'a fɔ k'u ma maa jagoya ka to yan ko ni minnu bɛ fɛ ka to yan u na to yan ni minnu tɛ fɛ ka to yan k'u bɛ se ka taa o tuma na u kan ka faamuya k'a fɔ ni u bɛ fɛ ka OIM ka dɛmɛ sɔrɔ fo u ka ko kɛ nɛmɛ de sabula pankuru tɛ OIM yɛrɛ tɔgɔ la ka taa ni maaw ye Mayiga ko tuguni u bɔra a kalama ko maa ninnu bɛɛ tɛ tungalatagala yɛrɛ yɛrɛw ye ko dɔw kɛlen bɛ ka nin ko in kɛ jagokun de ye
Les gens qui attendent là pour être transportés. Dɔw ka baara tɛ dɔgɛrɛ kana wari minɛ ni k'u kɔsegi ka taga Mali la ka tila ka tɛmɛ sira kelen ninnu fɛ tuguni walasa u ka se ka OIM ka prix mun sɔrɔ a kɛn bɛ jagokun de ye olu bolo olu ka baara bɛɛ bila ka kɛ taa-ni-ka-segi dɔrɔn de ye walasa ka dɛmɛ sɔrɔ maafolenw ka nin gɛlɛya in tɔw bɛɛ juguyara OIM kɛlen de ka wari di daminɛ maaw ma ko prime de retour sabula n'u y'i lasegi i ka dugu la u bɛ wari di ma walasa k'i ka taa baara kɛ ni ka bɔ nɔgɔ la o de b'a to dɔw bɛ nin circuit in bɛɛ kɛ u bɛ taga ka tila k'u kɔsegi n'o kɛra u bɛ ta pankuru la ka taa n'u ye Bamako ka wari di u ma o dɔrɔn de don. Retourner à Bamako bénéficier de la prime retour c'est tout. An ka ambassade fana farala OIM kan k'an kɛlɛ Mali ambassade min bɛ Ɲamɛ an y'a wele a ko n'an tɛ se ka OIM kɔnɔ ko ni min ka d'a ye k'an k'a kɛ an ye nin senna tɔgɔmago kuma min fɔ a ko an ka taa sen na k'an bɛɛ bɛ sa désert kan ale mago t'a la Mali ambassade y'a fɔ tan a ko anw y'a dɔn de k'a fɔ ale den t'an cɛla yan ou bien fɛn min mana kɛ ani OIM cɛ an kɔni t'o dɔn mais an kɔni hakili la sigi kun ye yan émigrants de ko ye. Avec l'OIM nin sifin ninnu ni u tun ye Mali sira ta u tilara ka sira nɔbɔ kilomɛtiri 40 tagama kɔfɛ cɛncɛn sanfɛ yɔrɔ janya kama bisi bilara ka taga u nɔfɛ ni ka segin ni u bɛɛ ye nin wagati in na u bɛ Arlit OIM ka maafolen daga la nka u ka laɲini ye ka segin u faso la joona o ko la ko Mali ye labɛnw sabati ka ban. Donc maintenant ils sont dans le camp. U bɛɛ seginna kan kɔnɔ nin wagati in na Mali gouvernement fana lakodɔnniya la jamana ye pankuru taga ko 6 de labɛn yanni san laban cɛ tagaliw bɛna daminɛ ala tɛna mɛn nin novembre in yɛrɛ kɔnɔ wa o bɛ to senna fo décembre kalo tile 28 walasa u bɛɛ ka segin o de tun fɔra u ye k'u ka sabali ka kɔnɔli kɛ. Et c'est ça qu'on leur a dit de patienter c'est tout. Maliden tunga tagalaw minnu balila walima minnu dɛsɛra sira fɛ ni u bɛ Niger kɔnɔ bɛ t'i jɔ fo ba caman nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko lajɛnɛkaw de ka ca nin bɛɛ ye. Alpha K pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Novembre kalo tile fila o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa ka kojugu minnu bɛ kɛ kunnafonidilaw la u ka baara okumu kɔnɔna na u ka se ka fu siri o ɲagilibaliyaw la. Mali i n'a fɔ Sahel jamana tɔw olu ka kunnafonidilaw bɛ bagabaga kosɛbɛ jadimaw fɛ ka kɛɲɛ n'o don ye George Atino ka bɔ Bamako ale ye kuma di kunnafonidila dɔw ma walasa u ka dɔ fɔ nin baara in gɛlɛyaw kan an ka jɛ k'u lamɛn. Abiso bɛ k'i ka minɛnw labɛn yanni a k'a ka reportage daminɛ ni kunnafonidila muso in ale bɛ a Mali kunkan kunnafoniw kɔni da kɛnɛ kan ja sira fɛ Abiso ale y'i sen don o baara la kanu kosɔn hali n'a sɔrɔ gɛlɛya damadɔw b'a la. Journalisme kɔni ne nana la par hasard mais après ne kɛra fɛ dɔɔni fo an filɛ yɔrɔ min ne bɛ ka évoluer a domaine kɔnɔna la. Journaliste nafa bɛ jamana kɔnɔna la parce que an de bɛ taa information ɲini ka n'a di mɔgɔw ma ka kunnafoniya di mɔgɔw ma donc an nafaba de bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw kan c'est pourquoi ne fana y'a décidé ka to a kɔnɔna la. Hali ka sɔrɔ kunnafonidi nafa ani a jɔyɔrɔ ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ a baara taabolow kan ko kun kɛ lakanabaliya cogoya ye Mali ani a dafɛ jamanaw kɔnɔna la. Banjugu Dante Mali kunnafonidilaw tɔgɔla soba ɲɛma ale b'o ɲɛfɔ. Mali n'a ka di i yɛrɛ bɛ ko Sahel jamanaw kɔnɔna na gɛlɛya caman nana gɛlɛya minnu ye kɔlɔlɔ caman kɛ o kɔlɔlɔ ninnu kɛra sababuya ye journaliste ka baara kɛli a ka gɛlɛn yɛlɛma min donna baara taabolo la kunnafoni dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ information ninnu bɛ tali kɛ armée ka baaraw kan ensuite Mali yɛrɛ ni a dɛmɛbaajɛkulu dɔw bɛ yen n'o y'an ka partenaire kɔrɔ dɔw ye an n'olu cɛ nana gɛlɛya ka sababuya kɛ olu fana ka kunnafoni disow ka kunnafoni di cogo ye ka an ka jamana kunkan o bɛnbaliya ni o fɔɲɔgɔnkɔ wale minnu nana o kɛra sababuya ye kuma fɔli ka gɛlɛn dɔɔni ka sabu kɛ i kan ka i ka kunnafoni di baara min kɛ laadiriya ni tilennenya la ani i ka jamana bi lahala min na o bɛ na ni ko ye minnu y'a to i fana ka responsabilité bɛ engagé o de kama baara in a kɛli la a ka kan hakili ka y'a la. O lakanabaliya o bɛ kunnafonidilaw jagoya minɛli kɔni siranya bonya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara dɔw la i n'a fɔ Mali camancɛ yanfan ani a kɔrɔ yanfan na ka kɛɲɛ ni o siranyaw ye kunnafonidilan caman olu tɛ sɔn ka taga kunnafoni di baaraw kɛ o maraw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la
i n'a fɔ Ousmane Traoré ale bɛ o seereya bɔ cogo min. Aujourd'hui, beaucoup de journalistes aimeraient aller au nord pour aller couvrir ce qui se passe sur le terrain. Bibi na kunnafonidilan caman b'a fɛ ka taga Mali kɔrɔyanfan na walasa k'u ka baara kɛ ko ɲuman nka ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye o caman u bɛ siran u tɛ taga. Ne yɛrɛ hakili b'a la san 2022 laban na ne tatɔ Gao walasa ka taga laseli dɔ kɛ Force Barkhane olu ka tagali la ne ye n ka minɛnw bɛɛ bila Sévaré n ye n ka ordinateur n ka kantalan ani n ka ordre de mission yɛrɛ n y'o bɛɛ to Sévaré sabula dugutaga sira in kan jadisiw jatigɛwalekɛlan dɔw bɛ yen n'olu ye a ka mobili lajɔ u b'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'u ye sɛbɛn sugu dɔ i bolo u b'i lajigin u bɛ i minɛ. Si par hasard on trouve une carte de presse ou tout document administratif qui est arrêté. Ka fara o gɛlɛyaw fana kan latigɛ dɔw talen don kɛrɛnkɛrɛnnenya sariya fana sira fɛ ni o misali dɔ ye loi sur la cybercriminalité ye n'a sɔrɔ o sariya takun fɔlɔ yɛrɛ kun ɲɛsinnen tɛ kunnafonidilaw ma a tun bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ de kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ degun dɔ lase kunnafonidilaw ma u ka baara taabolo la ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔ sira ye o dun ye jɔrɔnankoba ye i n'a fɔ Banjugu Dante Maison de la Presse kunnafonidilaw tɔgɔ la soba ɲɛma b'a ɲɛfɔ cogo min na. Internet ani réseaux sociaux ninnu olu nana ni sababuyaw ye kunnafoni cogo n'a dibaga cayara minnu fana bɛ yen ni a caman bi bɔlɔlɔsira ninnu kan n'u bɛ kunnafoni kɛ u ka di cogo la olu fana ko k'u ye journaliste ye journaliste minnu fana bɛ yen n'olu fana ye professionnels ye parfois olu fana b'u ka organe conventionnel to yen ka taa kunnafoni di bɔlɔlɔsira kan dɔw ye min sɛbɛn u ka gafe kɔnɔ kelen u ye émission min kɛ u ka télé so u ka radio so la o émission bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan cogo min na kunnafonidila yɛrɛ aussi a fana bɛ se ka taa ka kunnafoni di yen ka sɔrɔ a ka organe ka engagement tɛ o bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye o gɛlɛya dɔ ye mun ye Mali kɔnɔ loi sur la presse bɛ yen fo n'i sigilen don ka journaliste kɔnɔ yɛrɛ ou bien n b'a fɛ k'a don kaso la n'o tɛ ni fili donna journaliste ka baara la wele cogo ni wele yɔrɔ de b'a la o loi in b'a protéger parce que loi spéciale de don or loi sur la cybercriminalité in dun o bɛ appliquer citoyen tɔw la ka sɔrɔ journaliste t'a ka baara kɔnɔna na maintenant journaliste min fana taara sɔrɔ waleya la réseaux sociaux sanfɛ magistraw fana t'a ka journaliste in qualité reconnue a ye u bi a dɔn k'a fɔ comme c'est un monsieur tout le monde citoyen lambda min bi réseaux sociaux sanfɛ juge dɔw yɛrɛ fana b'a daba kama yɛrɛ k'u laɲina ka statut de journaliste kɔ hali n'a sɔrɔ la kuma min fɔra ko o bɔra a ka kunnafonidi sɛbɛn de kɔnɔ ka taa yɛrɛ sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ u bɛ ɲina kunnafonidi sɛbɛn ta kɔ ka na réseaux sociaux ta in ta ka baara kɛ n'o ye. Segu Gajigo ale ye kunnafonidi ko baarada ɲɛma danga ye studio tamani la ale bɛ ɲɛfɔli kan ye u ka baara taabolow kan ani kɛrɛnkɛrɛnya la u bɛ tɔgɔw ɲɛna tɔmɔ cogo min na k'a fɔ jɛkuluw ma minnu bɛ kɛlɛ la nin waati la. Chaque fois que nous parlons de ces différentes parties, nous les, en tout cas, n'an bɛ kuma ni jɛkulu ninnu kan an bɛ u wele u tɔgɔ gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ de la an t'a fɔ ko banbagaci walima banbagaci kɔrɔ walima tɔgɔ suguya wɛrɛ la nka ni fan ninnu yɛrɛ ye tɔgɔ sifa dɔ fɔ ɲɔgɔn ma i n'a fɔ ka ɲɔgɔn wele ko jatigɛwalekɛlanw walima rebelle kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ nka an b'a pereperelatigɛ k'a fɔ ko dɔ de ye a fɔ tan sabula an ka laɲini o tɛ ka kɛlɛ kɔni k'o tɔ lajuguya an ka laɲini de ye ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na maliyɛnw u ka se ka bɛn kɔni o sira a taama o de kosɔn an bɛ an janto kosɛbɛ an ka kuma fɔtaw la an ka jɛmukanw kɔnɔ. Faisons nos reportages quand nous faisons nos papiers. Kunnafonidi baara n'a gɛlɛyaw olu bɛ ka sankɔrɔ ta Mali la o bɛɛ n'a ta kunnafonidilaw tɔgɔla soba olu b'a la ka fɛɛrɛw tigɛ ani ka kumaɲɔgɔnyaw bila sen kan cogo min na fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ walasa kunnafonidilaw olu k'u ka baara kɛ tilennenya jɛlenya kɔnɔ cogo min na ka sɔrɔ gɛlɛya ani ɲangata kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ma ta ka kun ɲɛsin u ma. Georges Atino, VOA Bamara tɔgɔ la, Bamako. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw Siaka Traoré ale b'an kunnafoniya. An bɛ taa Dakar Senegalikaw fɛ yen fɔlɔ Senegali jamana lada siyɛta masakɛ Modulo Yakafugula mara kokura a kelen ka sebaya sɔrɔ Ama Balde kan kunnasini kari novembre kalo in tile 5 san 2023 in na siyɛta ɲɔgɔndan dɔ sen fɛ
Sienta ɲɔgɔndan kuncɛlen VOA lasigiden Dakar nama jara ye lada sienta ye kanuba dow hakilina ta an k'u lamɛn a ka laseli la. Comme an ko kun b'a fɛ an ka Balde ka gagner nka a ma sɛbɛya sɔrɔ bon an b'a fɔ a ma di courage. Mohamed Ndiaye dusu kasilen de nin kumaw fɔ nka i n'a fɔ a bɛ fɔ zana la cogo min na ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka nan tɛ diya dɛ. Modulo kanubagaw kɔni nisɔndiyalen b'a dɔn i n'a fɔ Salifo Kanute ka d'a kan Modulo kɛra siɲɛtan ye masakɛ ye kokura a ka nin sebaya in kosɔn. Combat nin maintenant sanji 5 an bɛ nin combat kelen de préparer mais toujours an yɛrɛ fɔ donc an ma mana préparer cogo si har a mana kɛ sanji 10 de Modulo de bɛ sa la donc an bɛ ala deli victoire nga kɛ hɛrɛ ni baare. Nka kunba caman fana ye an ma Balde kanubaga dɔ ye k'a tun hakili la Modulo tɛna se ka sebaya sɔrɔ cogo si la an ma Balde kan. Ne ama ye cogo mun non confiance ma total non parce que denmisɛn dɔ en même temps entraînement y'a kɛ kosɛbɛ forme tun b'a la par rapport à Modulo mais a y'an jigi kati dɔrɔn parce que Modulo y'a bin défaite ni a man d'an ye dɛ. Alunjonu ko Modulo de bɛ se an ma Balde la siɲɛta in na. Ale kun bɛ a ma Balde supporter mais Modulo était favori et a y'a montré a y'a mis avec la manière an bɛ fɔ Modulo félicitations ko encourager an ma Balde ma o siɲɛ wɛrɛ. Modulo Sénégali siɲɛta masakufulan b'a bolo kabini san 2019 la a tun ma siɲɛta kɛ ɲinaya san 4 ye coronavirus bana n'a ka jogini kosɔn a ka nin sebaya in bɛna ka sebayaw hakɛw kɛ 21 ye. A ma se ka se sɔrɔ siɲɛ 3 ani a ye kana kɔlɔn sɔrɔ siɲɛta 1 na n'o ye match nul ye. An ma Balde fana ye siɲɛta kɛ siɲɛ 16 a ye sebaya sɔrɔ siɲɛ 13. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ka fara o kan kunnasini kari Côte d'Ivoire kaw fɛ muso club kunda sɛnɛntɔlanta bunagun kan farafina min bɛ u ka Ligue des clubs champions kofɔ o ɲina san 2013 ta bɛ ka tan ye. Farafina muso club ngana segi de bɛ ka u niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan na. Mali muso club kelen b'a la Bamako AS Mandé VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Sisan an ka maliden dɔw ka batakiw lamɛn minnu cila an ma an ka nɛgɛjuru sira fɛ. Assalamu alaikum warahmatullah. Bega Bambara an cɛ ani baara ani kunnafoni ɲuman di. Ne tɔgɔ ye Badara Alu Tarawele toujours ka bɔ Bangoni plateau la. N ka baara bɛnnen don Sunugula nɛgɛkolo feereyɔrɔ ma. N bɛ fɛ ka kuma Asimi n'a ka gouvernement de fɛ ani Sudasiw ani Sayo n'a ka élément bɛɛ. En fait Kidali de don. Kidali ko la an tulo bɛ ŋunuŋunukan caman na. Vraiment an kɔni jigi b'an ka faamaw kan, an jigi b'an ka sécurité kan, an jigi b'an ka Sudasiw kan. Janfa min bololen don an k'an jija an kana jigin a dingɛ kɔnɔ. Ministre bɛ janfa min kɛ sisan nin ma bali maliyɛn den si la. Maliyɛn den bɛɛ kun sigilen don nin de ye. Nin ma bali anw si la. Donc an kɔni bɛ mun fɔ toujours u k'u jija an kana bi piège in kɔnɔ. Mɔgɔ min ka nkalon bɛ se ka tiɲɛ na ne bɛnkan dɔ b'i n'o cɛ ne layidu dɔ b'i n'o cɛ i b'i jija o layidu tiɲɛni sababu n'a ma bɔ olu la a kana bɔ i la. Ne kɔni ka laɲini ye mun ye maliyɛn bɛ pressé don ka don Kidali kɛrɛnkɛrɛnnenya Sudasiw ta ka jugu ni an ta ye olu pressé don ka tɛmɛ an kan. N'a ma y'a nin effort ba in kɛ fɛn min ma k'an bali fo plus de 10 ans Dieu merci an bɛ fo nagakɔrɔ ne kɔni ka laɲini an k'an jija an kana bi janfa in dingɛ kɔnɔ. Mesure min b'an n'u cɛ ne fanga respecté u bɛ k'an janfa bolo dalen don u fɛ a dogolen tɛ diɲɛ mɔgɔ si la mais hali n'i y'o dɔn janto yɛrɛ la kɔrɔ ko ka ɲi. Wa salamu alaikum Mamadu Ture Magala don ka bɔ Jɔrɔba commune mara la quoi Samori Ture kɔrɔkɛ le don ka bɔ Mbakɔnɔ yan. N bɛna kuma ministre ma Mugu kan. Ministre ma Mugu filɛ ka min kɛ nin a kɛlen diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Komi Mali ye jamana barikama don Mali ye jamana min ye jamana barikama don mɔgɔw bɔla yan fɛnɛ o mɔgɔw barika kama an ka jamana nin tɛ to kɔrɛ jamana ni jamana barikama de o y'an janfa diɲɛ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ si ma kuma ni mɔgɔ ma kuma sa koɲa tɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔsi yɛrɛ bolo sa o k'an ka kɛ cogo min na an ka to sɔrɔsi ninnu kɔ a kɛɲɛ b'o kɔnɔ parce que mɔgɔ n'i danna mɔgɔ la kaban i bɛ to a kɔ de n'o ye min f'an ye an bɛ dɔw la su ani tile o k'i bolo jiginɛ o kɛ taa mɛn Parizeri Kida dɔrɔn tɛ dɛ Parizeri k'a tɛmɛ o yɔrɔ ka na fo Mali dugukolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ minɛ kelen similiya kelen a tɛ bɔ a la k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ sɔrɔsi ninnu kɔ dɛ wa sɔrɔsi ninnu an b'u dɛmɛ fɛnɛ awɔ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Alifuseni an bɛɛ lajɛlen an bɛ sɔrɔsi ninnu kɔ bɛɛ b'a Afirika mɔgɔ ye n ka foli b'a ye wa merci. Fo
fufu kelen muga ani naani bisaba bi naani wolonfila tan ni wɔɔrɔ o ye an ka nɛgɛjuru sira ye min labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ mali fan o fan yaasa aw ka se k'aw ka cikanw to an ye musolakaw an bɛ wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma aw kana ɲina a y'an wele ka caya. An balimaw ni ne bɛna dan sigi bi tabali ye kunnafoniyaw la minnu laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la kabini Ameriki jamana na ni ala ma baasi kɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛli ni sanga 30 ye tabali ye kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ bɛ sigi aw kana ɲina fewu an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye 001 20 24 30 47 16 an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ i n'a fɔ Mali kɔ kan a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ turukala kan 102.0 sɔɔni nanzarakan fɔlaw olu bɛna don kɛnɛ kɔnɔ a k'an bɛɛ sini.